faslun ne farawaze fil awqati abu kuma sel waqtu kan al waqtu al mukhtaru waqti sugandile lizuhri sel fanay waqtu min sugandile de ko sel fanay ka ke o kono imma nga son ka bu o kono waqti min sugandile de ko ka sel fanay ke o kono imma nga son ka isigi sel fanay o waqti ka teme ka soro ima sel abino de fi sisa min zawal shamsi wa bidamna nikli lamana ila akhir alqamati katase jokundama labana nikli lamana kaba kolo chamanjala kata klibiyan fafe silafana waqti bidamna ukmana fo katase fembele jile jokundama ma fɛn o fɛn bɛ yen n'a jɔlen ye mɛtiri kelen ye n'o o suma ye mɛtiri kelen bɔ o tuma na seli fana wagati motari bɛ taa dan ye o mana i kana sɔn cogo si de la o fɛn jɔlen min bɛ yen n'o ye mɛtiri kelen ye misaliyara o ye suma jiginni daminɛ kana sɔn o suma ka taa tɛmɛ a mɛtiri suma in ka taa tɛmɛ mɛtiri kelen kan k'a sɔrɔ i ma seli fana seli bari o de ye seli fana wagati motari kerengiralini wal mukhtaru waqtu sugandilin lil asri lazarai ogma lazara fana waqti min kerengirali do ni kange jija ka lazara ke o waqti ngono ikana so o waqti ka bofiye ka so mal lazara seli min al qamati o bidamino o jokunda makili inde hakala ila al isfirari kata kili saylima odmana o misaliya fɛn min bɛ yen n'a janya ye mɛtiri kelen ye ni o fɛn suma sera mɛtiri kelen ma a selen mɛtiri kelen ma lazara bɛ wagati bɛ daminɛ o mɛtiri kelen de la ka taa a ɲɔgɔnna mɛtiri filanan ma fɛn min ye mɛtiri kelen ye ni o suma ye mɛtiri kelen bɔ mɛtiri kelen dafalen kɔfɛ suma min bɛ daminɛ o la ka taa bila fo o fana ɲɔgɔnna mɛtiri kelen na lazara fana wagati motari do ye a man ka mɔgɔ ka lazara yakɔrɔ ka bɔ o wagati in kɔnɔ wa daruriyuhuma seli fana ani lazara fila wagati daruriyu ila al-ghurubi fo ka taa se tile binni ma o kumana ni dɔrɔla ye mɔgɔ min sɔrɔ i ma se ka seli fana seli ni wagati kofɔlen na wala dɔrɔla ye mɔgɔ min sɔrɔ i ma se ka lazara seli ni wagati kofɔlen na i bɛ se ka dɔrɔla kosɔn i bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen bila ka taa se fo sɔnni ka tile bin o bɛɛ ye seli fana seli kuma ye o bɛɛ ye lazara seli kuma ye wa i k'a dɔn fana i ye seli kɛ a wagati mutari la o i ye seli kɛ a wagati daruriya la o a tɛ fɔ a ma ko jurusara mɔgɔ o mɔgɔ i ye seli fana lazara seli a y'a sɔrɔ tile kɔni ma bin a tɛ fɔ k'i bɛ k'o juru sara dɛ i bɛ k'o seli o wagati de la f'a mana kɛ n'i y'o seli tile binda kuma fɛ o kɔni i bɛ k'o seli a wagati dɔrɔla de la a ma kɛ wagati mutari la nka ni juru sara tɛ kelen juru sara de ye ni seli yɛrɛ wagati mutari n'a darula bɛɛ bɔra pewu i bɛ ka seli a fɔ k'i bɛ ka seli juru sara masalan mɔgɔ min ma se ka seli fana seli a ma se ka lazara seli fo tile binnen kɔfɛ n'ale nana k'a bɛna seli fana seli ka lazara seli a b'a ŋaniya seli de komi na u juru sara nka madama ni tile kɔni ma bin i kana juru sara ŋaniya dɛ bari a juru ma don i la fɔlɔ wagati mutari de tɛmɛna wagati daruri bɛ yen wal mukhtaru wagati sugandilen lil maghribi fitiri ye qadru ma o ye fɛn hakɛ de ye tusalla fihi ni fitiri bi seli o wagati in kɔnɔ ba'da shurutiha a shartu sɔrɔlen kɔfɛ fitiri wagati mutari a fɔra ko a sabatira dɔrɔn ko tile binna ka wuli ka seliji ta ka na i jɔ k'i ɲɛsi kɔrɔ ma k'a sɔrɔ i suturalen don ka fitiri jɔko saba seli jɔko saba min bɛ yen n'a ma teliya kojugu fo ka taa faridaw tiɲɛ
o jogo sababu ga wagati min kɔnɔ ka taa se salamu bila ma o de ye fitiri wagati mugutari ye. N bɛ segin a kan n'a sabatira ko tile binna dɔrɔn i wulila ka seliji ta i ye seliji ta i y'i yɛrɛ sutura k'i ɲɛsin kɔrɔ fɛ ka fitiri jogo 3 seli ka salamu bila dɔrɔn fitiri wagati mugutari o furanjɛ dama dɔrɔn de. Nka sariya t'a wajibiya mɔgɔ kan k'i ka seliji ta sɔnni ka tile bin fitiri seli kɔsɔn. Tile binnen de kɔfɛ sa o tuma na seliji tali bɛ wajibiya. O ma n'a sabatira ko tile binna dɔrɔn ka wuli ka seliji ta seli tacogo ɲuman na ka na i jɔ ka fitiri jogo 3 seli o bɛ bɛn wagati min ma o de ye fitiri wagati mugutari ye. Wal mukhtaru wagati sugandilen lil isha'i safo ye min maghibi shafaqi o bɛ daminɛ shafaqi dogoli la ila sulusi layli al-awwali ka taa su tilancɛ 3nan fɔlɔ ma. O ma fitiri wagati mugutari tile mana bin bilenya min bɛ to tile bi fɛ n'o dogora dɔrɔn fitiri wagati safo wagati de b'a daminɛ o la ka taa se ni ye su tila 3 ye. Ni ye su tila 3 ye tilancɛ 3nan fɔlɔ bɛ ban waati min na o ye safo fana wagati mugutari ye. Ni su tilancɛ 3nan banna dɔrɔn k'a sɔrɔ i ma safo seli o kɔrɔ ye k'i ma a seli a wagati mugutari la. Wa daruriyuhuma fitiri ni safo fila wagati daruriyu ila tulu il fajiri o bɛ dumɛ fo ka taa se fajiri kɛnɛ cili ma. O tuma mɔgɔ min ma fitiri seli i ma safo seli masalan i ye seli fana ni lasara seli i ye da ka sunɔgɔ fitiri ye sɔrɔ sunɔgɔ la safo ye sɔrɔ sunɔgɔ la i wulila fo su mili waati i ye seliji ta ka fitiri seli ka safo seli i kana fɔ k'i bɛ k'u juru sara dɛ i bɛ k'u seli a wagati yɛrɛ de kɔnɔ fa mana kɛ i tɛ k'u seli a wagati mugutari de kɔnɔ i bɛ k'u seli wagati daruri de la. An bɛ segin nin kan mɔgɔ min ma fitiri seli a ma safo seli a kɛra a bɛ sunɔgɔ de la o wala a kɛra lusara wɛrɛ de b'a la o wala a ye ban ka seli yɛrɛ de koyi fo ka taa se su miliw ma walima su 2 heures ma dama ni fajiri kɛnɛ kɔni ma ci n'i ye fitiri ni safo seli i kana ŋaniya siri k'i bɛ k'u juru sara i b'a ŋaniya siri de k'i bɛ k'u seli a wagati la nka i tɛ k'u seli a wagati mugutari de la wagati sugandilen. O ma ni fajiri kɛnɛ de cira sa n'i ye fitiri ni safo seli dɔrɔn i bɛ juru sara de ŋaniya siri nka ma dama fajiri kɛnɛ ma ci n'i ye fitiri kɔni seli ka safo seli i kana juru sara ŋaniya wa i tɛ ka juru sara fana koyi i bɛ k'a seli o wagati yɛrɛ de la fa mana kɛ u tɛ ka seli o wagati mugutari de la. Nka an tɛmɛna a kan mɔgɔ min bɛ yen a ko laadatigiw a tɛ daga i ka seli wagati yakariya fo ka taa bɔ. Mɔgɔ min bɛ yen ni i ban ka seli darula min sɔrɔ seli wagati mugutari ka tɛmɛ kɛ i ma sɔn ka seli o la foyi t'i la mun bɛ bali ka seli a wagati mugutari la fo ka taa a seli a wagati daruri la. Tiɲɛ don i tɛ ka seli juru sara dɛ nka jurumu b'i kana dɛ. Mɔgɔ min bɛ yen a ma fitiri seli a wagati mugutari la a ma safo seli a wagati mugutari la fo dugu tilalen tuma min nana k'a b'o seli i tɛ ka seli juru sara nka e ye seli wagati y'a kɛwale min kɛ ka taa se fo nin waati ma o jurumu bɛ i kan. Wal mukhtaru wagati sugandilen lissubihi sɔgɔmada ye min al fajiri sɔgɔmada wagati mugutari bɛ daminɛ ni fajiri kɛnɛ cila ila al isfirar al a'la ka taa se kɛnɛ cilen kɔrɔtali ma. Ni y'a sabatira ko fajiri kɔni kɛnɛ bɔra ka ban i bɛ se ka sɔgɔmada seli o wagati mugutari bɛ taa fo ka taa se kɛnɛ cilen ma i bɛ maa ye k'a dɔn wagati min fo ka taa se kɛnɛ cilen kɔrɔtali kɔrɔ i bɛ maa ye k'a dɔn wagati min sani ka tile bɔ. Wa daruriyuhu
sɔgɔmada wagati daruri ila tulu ishamsi o bɛ taa se fo tile bɔli ma kabini kɛnɛ cira de bɛ mɔgɔ ye k'u dɔn ka ban dɔrɔn sɔgɔmada wagati mutari banna o ma kɛnɛ cilen kɔfɛ sa ne b'i dɔn b'a ye k'a dɔn ka faranfasiya n'i ye sɔgɔmada kɔni seli o la k'a sɔrɔ tile ma bɔ i bɛ k'a seli a wagati daruri de la i kana fɔ k'i bɛ ka sɔgɔmada juru sara dɛ maa dama n'i wulila i ye sɔgɔmada kɔni seli ka arakan kelen sɔrɔ sɔnni ka tile bɔ ayi i tɛ ka sɔgɔmada juru sara i y'a seli a wagati yɛrɛ de la walqada'u o kuma juru sara sa fil jami'i an ye nin fɛn fɛn fɔ seli fana lazara fitiri safo sɔgɔmada an ye wagati sugandilen min fɔ o la k'u kan ka seli o kɔnɔ ani wagati daruda minnu na ma wara a zalika mun bɛ nin bɛɛ kɔfɛ n'i ye o seli sa i bɛ ka juru de sara o kɔrɔ ye di mɔgɔ min ma seli fana seli i ma lazara seli fo tile binnen kɔfɛ n'i ye seli fana lazara seli dɔrɔn i b'a ŋaniya k'i bɛ o juru sara mɔgɔ min ma fitiri seli i ma safo seli fo fajiri kɛnɛ cilen kɔfɛ i b'a ŋaniya de sa ko n bɛna fitiri ni safo juru sara wala mɔgɔ min ma sɔgɔmada seli fo tile nunkun bɔlen kɔfɛ i b'a ŋaniya siri de sa ko n bɛ ka juru sara